mais voilà, tout est là, les conditions météorologiques. Mais la météo dit tout. Sans qu'on ait tout est expliqué. Lo. Mon ami. Ouais. C'est comment? Tiens, ce qui va à la balle, m'a ramené un peu. Wallahi. M'a ramené un peu. Donc c'est vrai, Alma Taraga. Non, non, ça va ramener un peu. Ah, tiens, mon ami, toi, franchement, c'est ça, c'est ce que moi je t'ai dit. Tu n'écoutes pas les gens. Et tu vois, hein, à Dili, quoi. Ah, là, en français, c'est nous. Ah, tu vois, tu vois, toi, tu n'écoutes pas les gens. N'est à fier, Denis, nana. Eh bien, voir sur mon taxi là. Quand mais pourquoi? Pourquoi? Mais c'est parce que tu ne connais pas sa valeur. Elle s'est donnée à toi comme ça et voilà, tu ne connais pas sa valeur, mais c'est ça. Comment est-ce que toi tu peux expliquer ça aux gens, une belle dame comme toi avec toi? Moi je sais tout ça, non, tu sais pas tout ça. Si toi tu savais tout ça, il te voir regarder comme banque, voir dame à Nasa. Comment ça toi tu sais tout ça? Et au fond, c'est de la maltraitance, c'est de la négligence. Tu sais tout ça. Une fille comme ça, parfois il faut penser à ta soeur. À tes soeurs, à tes grandes soeurs. Est-ce qu'il y a fait mon recours traite tout qu'on tantôt, mon ami? Toi aussi. Comment est-ce qu'une belle dame peut te quitter comme ça à cause de Nansongo? Mon ami, Nansongo, tu donnes combien? 500, tu donnes là. Elle mérite plus que ça. Il te sera fait pour dire. Non, ne ma fille. Qui va te dire ça, mon ami? Je ne veux pas te cacher cette vérité-là quand même. Quand on a fille depuis avant que ce jour-là n'arrive, je savais que ça allait venir. Donc, c'est mon ami. Alma Tagara. Est-ce qu'il y a Alma Nyogwera sur la table? Quand nous voyons tout ça, c'est l'amour. C'est ça, on dit l'amour quand tu nous tiens. L'amour quand tu nous tiens, on se donne à des personnes inutiles qui ne reconnaissent pas notre valeur. Non, ne va pas faire le nief. Ah, mais n'était pas fort, Jamana, elle n'est pas là. Il y a qui ici? Il y a personne. Mais il y a comment dire, quand on a eu tout mal à l'année, ne veut pas faire droit à ta délicat pour Garana. Ah, n'est-ce pas tout délire. Mais il a fait no go. Che ningeraji bonena, tu sais que tu es bleu. Oh, mais n'a pas que tu es n'a pas que tu es solution que le maladroit est délié. Oh, mais tu as délié. Mais Flo. Mais tu as première rencontre, je n'étais pas là. Donc, il besoin que les gars n'attendent. Ah, mais qu'il ne m'a dragué. Mon ami, toi aussi. Et t'arrêtes. C'est qu'elle m'a fourré la seconde. Ah, tiens, mon ami. Donc, il ne faut pas confondre. Il y a Congo, il y a Congo. Il y a deux Congo. Congo d'amis, Congo de groupe. Congo personnel. Il y a ça, c'est à part. Mon ami, il faut gérer ça. Mais c'est ça un homme. Quand on dit un homme, il faut prendre ses responsabilités. Tu es un homme. Vas-y, mon ami, vas-y. Ok, problème t'as là. Ouais, problème t'as là. On a eu deux itéo. Ne veut m'en sur la table. Ne veut donner théo et à soro. On est donné théo et t'as déli. Mais quand vous l'avez condamné. Ah oh. Voilà. C'est quand ça chauffe qu'il y a des solutions. Maintenant, dans notre rang, c'est les mêmes choses. Même ce qui est encouragé, il faut partir. C'est bon. Dili. Bismillah mungera. Dili kan debina to fara. Ai wani na kunde kuma tama ne tena bire. Ite tiga dala. Yoro iniye mo wadala de kuma tama lela. Kala ne tena re. Dili era fene fuga koron fembe folo am chip. Ça va. Ah. Ne kuma go bela. Mago ne. Ai wa dodi. C'est-à-dire ne me fera fi ga ganya ne ma ga duni digoro. Fentene bolo ne be ne ma ne be do digoro muna. Atene bolo ko ne ga do digoro ma digoro ni wi. Ute. 600. Almare sudira aga mi beche. Sisa ko ni bala I ma fe kutere kala mo wadada. Ko ne dilleru. Ai ne 600 ne me fe anga tare I ga farane ga anga tare. Dilline ya. Ai est-ce que farandu folo. Me farandu do est-ce que do. Wal ma ifilla ni me fata kala mo fe ndin la wene le ko dum. Ai farante do ma de aka ko yiro ini almaga fena ko kera. Mala dunu kusigira
me dunu kura bo de sigin ko ka almamu ni karamo wole ameta valdu almala kura tuguni ka do be aramase ka soro kalma cegana nay yamya no ti bo me dugu almamu fala no yame ana meru bu ameta si almanu yere kaso yo ti bo o ti bo a te mo ko fle mo ko vale ma foni kungo ba dala wakati na bela dala mine dilike mo ko lan wolo de yandu kono ay wuli ko daga talmano est ce que fara kene ni re sigre non ta hamina fu tembulo chete tembulo foi ne be wuli ko me tanyina bo bara fembe ku inde ha me ekelenga musoni kelen soro ko do jigoro do esna kanike bolo ko fe kan fili ko fe ko fasaka ko ni muso kana abeta ni ga muso kana ma dugo na abeta do foni ma o bi yere kelen chegana sa ko ni ko bo chegana ala ha nte do mare mbeta yelema almanu ngasode na ba songa ni beta yelema yi o ti bo ni jole so ngadira ko talma woni nte ma na kaya merci Andini merci Karamo. Bismillah. Jando. Karamo. Vara. Anche. Saya diga kene. Gracias. Vasiti. Duko na mau. Amba. Legu magoro de Bila. Legu magoro de Bila. Lila. Ni la make. Bon, legu me fega nyone madi. Legu me fega nyama me kungodo re bindala. Kanye mo ya timeri wa bara. Itik makanya bi. Demo itik makanya. Kanye ma tuko di anganya fema falato ma ko situ ye ku luson kanye fana ma bara. Aisa hotel. Sisa. Almari aka minenche katawa. Alma? Kaka minenche katawa. Bara alma duwe ma alma ka kelemantel le bara. Ni koni alma kaka minenche koni seke adigira la di. Mkala. Ma fu kwala le balaga na aka minenche. Bara ancha de mawdo ko nete bidin ko. Nete bidin ne boga tani boire bara ibe galon tigane de. Abana. Ay no, never don't get ne mo la adam na to. Ebe na kone gata kuma o chela la ebe kla gidu gonela. Okma nebe na tamu foensa ne fena gata mu foensa. Ko abalaga ka minenche dron ata. Abalaga ka minenche gata. Iye mukala. Ete soko fa. Nebe seka karamo ko mina ko. Chen, ibaro demo bingate demo balala de. Mukera. Sisa. Bon. Leba. Dem senna. Ay. Mukera. Bo ala ko tienre la. Ambla la nyona nason furi la. Nason. Ibaro. Abi semaine damado bobi. C'est pas parce que o warte ne fune. Ne muté nason dama. Subhanallah. La ilaha illallah. Una tabera ne mina sura et obligé. Ang duni nge fembe. Mado la yare fune be mpera kuno ko nga ka duni do ha. Lebe balmuna dro aka mnechela. Lebe balmuna dro aka mnechela. Bon si ça ne me fait. Igata angata. Ne ka tuge ko la kata. Na sur ayaka minenche kudo lo be fam. Na sur la ko ede ya kele wal ma lede kele yoro lo be fam. Na songo bara na songo. O te foye ama sabani o teteme flan de be kan bara. Na songo. Kone ka tuwe ka to deli. Ay abana koi. Abana. Ay bara. Ese mafli. Imafli kon. Tokoro ba to be muso furu tokodi ka dese ko kan na songo garanti. Okuma ebe fa ka bolo bina wa. Okuma bolo bine. O te ko ibaro warbe gane kunne. Ka warbo ka jiwo magela. Afulama parce ya soro fula. Ota. Warla be foko. À chaque avantage, il y a un inconvénient. Yay. Ne bidon un inconvénient. Ne muso furu ka do madron voilà. O fe o muso doni. Ota. Ma ke Johnsoni sawa. Si ça tale ya na fay. Ota? Bara. Comme ni ngon ni graji boni. Si ça ne me fait ga nyene mari. Wallahi. Comme si nyongani fe o man nyon. Wallahi.
ni kun bɛ se ka fara ne kan an ka taa kuma fɛ n'a bɛ se ka se. Fonsu. Fonsu. N'i ye ne taatɔ ye na fonsu. Maa ɲɛnama ko tɛ o. Bari e yɛrɛ ko wari kun b'i kun nka i t'a kɛ o tɛ maa ɲɛnama ko ye. O komi tɔw b'a fɔ nin de la ko tu as fait expérimenter. Ayi non, e y'o de kɛ o. Tu as fait expérimenter de faire des choses. Donc ça c'est ton chapeau de guerre. Bon, c'est rien à voir avec ça, hein. Ne tɛ foyi kɛ nin na bilahi. I t'a ɲɛnabɔ a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi, jumɛn? An karamɔgɔw b'a dilan nin n'a tiɲɛna kojugu nka e yɛrɛ de nin tiɲɛ ko i n fa. Varan ta ka bɔ n ka da la. N'i bɔra n'a nana i n'a valeur dɔn. Ta ka bɔ n ka da la. E karamɔgɔ. E tɛ kuma mɛn n'i ka ta ka bɔ n ka da la. Batarama maa si dɔnbali. E bɛ muso furu ka dɛsɛ k'o ka nasɔngɔ bɔ. Ka sɔrɔ wari b'i kunna. Merci. Ne tɛ merci yɔrɔ dɔn ta ka bɔ yan. Batarama. E k'a ɲɛda lajɛ i ko ba dusulen bula. E cɛkɔrɔbatɔ de y'o ye ni muso bɛ ɲɔgɔn na yan. O don o la ne taara hali n'a bɔ e bolo a sɔrɔ i tigɛ tun b'a gamankɔrɔ ne tun b'a minɛ dɔrɔn i tun b'a faga. T'i jɔ kuma bɛɛ ko fɛn a jɔ b'o denni fana na o fana wɛrɛwɛrɛlen i ko jɛgɛji bɔnnen jakuma kan i b'a fɔ kuma bɛɛ k'a ka taa a tɛ taa. Vara ye tiɲɛ o don o la bilahi il faut k'i ɲɛda bɛ funufunu i ko k'i accident kɛ ja cɛ i t'i ɲɛ la de. A ye i t'i ɲɛ la yan nɔ. Ne b'o fɛ yen k'e ka taa e b'a fɔ ko ne da dɔn a jɔ b'i la o bilahi n'i ma vara bila kɔngɔ b'i faga bilahi. N'i ma bila kɔngɔ b'i faga fu. E cɛkɔrɔbatɔ tɛ se ka nasɔngɔ di. Nin bɛ langale cogo di baliku ka muso furu ka d'i ma e den ka nasɔngɔ bɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ i bɛ damu t'a la. E b'i ni kɔrɔ siɲɛ n'a ye. Su e b'i ni kɔrɔ siɲɛ n'a ye e tɛ se k'o ka nasɔngɔ bɔ. Nin tɛ n'a fɔ ka moto san ka dɛsɛ ka esansi k'a la ye wa. Nin ne molobaliya de o. I bɛ kuma i yɛrɛ ma ten dɔrɔn. Mɔgɔ si tɛ se ka na. E ma vara ŋa nin ye wa. A ye mun de k'i la. Nin tɛ masiba ye wa. Esansi moto esansi tan bɛ bolo wa. E de la koyi. O kuma vara ye moto de ye. Ko vara nin filɛ ka hali ma furu k'i ban ka nasɔngɔ bɔ. Wa e vara kelen dun in kɔnɔ yan dɛ. O y'a kuma ca ko kɔrɔ mamuru yɛrɛ b'a la. Jɔn ne wa. Ne ko k'o tɛ vara kelen ko kɔrɔ mamuru yɛrɛ fɛnɛ b'a la. Est-ce que ne y'i tɔgɔ fɔ. O molobaliya kuma ye. Molobaliya kuma tɛ karamɔgɔ vara kelen k'i ban ka nasɔngɔ di koyi. A yɛrɛ b'a e fɛnɛ t'a di. Ko min bɛ k'an bange don e yɛrɛ bɛ nasɔngɔ di ne ma. Cɛ. E b'a di yan. Cɛ cogo di e bɛ ka vara lajɛ e yɛrɛ tɛ moto dɔ yan e yɛrɛ est-ce que essence bɛ k'e yɛrɛ ka moto la ni essence bɛ i bɛ ne jaabi de i bɛ se dɔw ta fini koli la i ka da la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ vara nana jigi sɛmɛ i la de i y'o lamaloya diɲɛ bɛɛ k'o ye. Ne ni vara tɛ kelen ye. E ni vara tɛ kelen ye. Ne de ne furu. Vara dun muso o ye muso furu ka di vara ma an tɛ kelen dɔn ne sani. Normalement ne man ka nasɔngɔ bɔ yɛrɛ. N ko ne ye concurrence cɛ de e ka ne bila dɔ bɛ n ta sisan bilahi. I jɔ an ka nin kuma ni kelen sɛbɛ kɛ dɛ karamɔgɔ a bɛɛ n'a ta n'i ma ne ka wari bɔko kuma in dabila an bɛna bila ɲɔgɔn na a bɛ juguya. Jɔn ye wari bɔ. Ayi a chaque fois i bɛ kuma in fɔ an bɛ kɛlɛ f'a dama bɛ tɛmɛ. E yɛrɛ ma wari di ne ma. parce que ne tɔɲɔnnen bɛ nin ko la bi nimisa tɛ n bolo ka a ko bɔ parce que kuma o kuma i b'a fɔ ka don tulo la. E yɛrɛ ma wari di ne ma ko ne ka taa ni woro y'aw fɛ yen wa. Ne taara ni woro de ne. Ayisa e ka furu nafolo di ne ma. E fa m'a fɔ k'e ka furu nafolo ye 70,000 ye. E ma 280 compter ka di ne ma ko ne ka di mɔgɔ ma. Ne fa y'a fɔ ko ne ka furu nafolo ye 70,000 e ye mun fɔ i m'a fɔ k'a se t'i ye. Se tɛ n ye e ma. N'i dɛmɛ yan. I y'a di ne ma. Ayisa n'i dɛmɛ wa n'i dɛmɛ. A banna. Cɛbakɔrɔ lankolon bɛ kuma tɔ bɛ. Bon normalement e yɛrɛ de kan ka nasɔngɔ parce que e de ne furu c'est ça hein. Voilà il faut te chercher dans ton toit hein. Voilà. Tɛ n kana ɲini bi ta kɔfɛ. Karamɔgɔ walayi ne b'a f'i ye ko nasɔngɔ hali sini b'a f'i ye ko nasɔngɔ. N kana daga woro b'i nɔfɛ dɛ n ye tabula de b'i nɔfɛ. Hali ni sini vara n'a deli na kuma o kuma ka di ye nafa a yɛrɛ tɛ nasɔngɔ di mɔgɔw ma. Mɔgɔw tɔɔrɔ la e yɛrɛ bɛ nasɔngɔ di mɔgɔw ma. Ça va ko ka ɲi. E nana a ka di kɔni. E buramuso a man di dɛ bi y'a dɔgɔkun 3 de fana tɛ ka nasɔngɔ di ne ma. Comme a tɛ ka nasɔngɔ di ne ma fosi k'a fɔ wari ta ko wari b'a kun dɛ a tɛ ka nasɔngɔ di ne ma de maloni min tun bɛ so kɔnɔ ne ye n débrouiller k'o malo ta ne bɛ taa malo feere mɔgɔw de ma n ye wari min sɔrɔ o la ka tobili kɛ sisan malo fɛnɛ banna komi sɔ ne y'o kuma fɔ vara in dɔrɔn vara min bɛ ɲini ka na ne bugɔ a ye ne kɔrɔ fɔ ka kuma sugu bɛɛ da ne kan o de kama ne fɛnɛ ye n ka minɛnw cɛ ka n'i fɛ yen nɔ n'a ye nasɔngɔ di tuma min na ne bɛ sɔrɔ ka segin ka taa so. E vara bi ne tɔɲɔ koyi. Mɔgɔw ka kuma don ko n'i ma tɔɔrɔ ko o ko la kɛ k'i t'o nafa dɔn o de don komi e furula ka d'a ma a ma dɔrɔmɛ kelen n'i bɔ dɛ o de bɛ k'a bila yen na
Vraiment ya ko sugu bɛ dalen sisan wale n'a fɔra I ko I bolo jɔ muso min na k'i bɛ muso min fɛ o furula ka d'i ma I ye wari min bɔ la a tɛ tɛmɛ 1000 i ka tila k'o ni siri k'o d'a kun tuguni Vara ka ko la ne ye kɔlɔkɔlɔ ɲani kɛ nin furuko in na ne ye kɔlɔkɔlɔ tɔɔrɔ kɛ nin furuko in na hali bi an fan jini filɛ nin a tɛ kuma ne fɛ k'a sababu kɛ ko munna ko ne ye da don Vara ka kuma na k'olu ko k'olu bi muso min di Vara ma ko Vara ko k'a t'o fɛ ko ne dɛmɛna Vara kɔ kan I ko k'i bɛ muso min fɛ tuguni i ka tila ka t'o ni siri k'o d'a kun tuguni k'o tɛ lafiya tuguni Vara mara ko ye ne kamana gan koyi wari Vara mun ne ko wari ta ma b'a ban ka di ne ma wari b'a kun ka tila k'a ban ka di ne ma o mana ɲɛci jumɛn kɛra ale ka wari ɲini na sisan wari ɲini kun ye I ka denbaya de ko ye mais e bɛ wari to ye kun k'i ti wari di I ka denbaya ma hali ka wari ɲini dabila o ka fusa nin ye parce que nafa foyi t'i ka wari ɲini na mais Vara wallahi a t'i nimisa ko la ka nin ko in bɔ e k'a to ne ma n'a ye nasɔngɔ bɔ daminɛ kuma na I ti ta yɛrɛ I ti ta mais cɛ min do kɛ a bɛ tila ka na yan n'a nana wallahi me kabako da Vara kan mais Vara tɛ fleur de do o jahilkɛ min bɛ tugu a kɔ cucu la dɛ mais ko jula ta a ka sugu goma fɔ dɛ a bɛ sugu duman de fɔ n'a sɔrɔ e kun ɲɛmɛ ka ko dɔ k'u la sabu a sɔrɔ u fila tugura ɲɔgɔn kala la i n'a fɔ ko fiye dɔ n'a kiki mais a to yen mun sɔrɔ e sɔrɔ la cogo min na est ce que olu bɛ sɔrɔ cogo dɔ ne fana a ka mɔgɔ sɛbɛya kun tɛ ou bien na anw sababu kun tɛ e kun bi sɔrɔ e fa yɛrɛ ko mɔgɔ ɲɛnama ɲɛ tɛ Vara kun k'ale t'e di n'e dira anw sababu de la ne mun ye fa ka kuma la ma ko tɛ nin dɛmɛ e fana ka nin fɔ sa mais o to yen wallahi ninnu bɛna ne sɔrɔ ninnu to ma dɔrɔn m'a fɔ ka kɔrɔ e k'u to ma t'i da k'i lafiya u bɛ na yan wallahi n'u nana mais ko da ninnu ka bɛn hali garankɛ t'a da ba wolo kan tɛ lafiya kana jɔrɔ y'a mɛn u bɛna dafalen sɔrɔ sɔli b'u ye cucu la ɲɔgɔn kɔ kana n'an sɔrɔ yan. Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Lavoisier, ah ouais. Non, regarde, tu es yellow pour moi. Bon, ni a ni album a joué un bois avec Koulangoulou, mais ni a dans le monnaie, c'est pas pour l'homme change de. On dirait que c'est pas Vara. Eh tiens! Non, vraiment, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Là, tu es là. Écoute, là, mais ça. Bimetible là. Là, je suis rien qui toi là. Ni une consommation, moi, je ne vais pas t'accompagner. A don dɔrɔn ko waliden don i kana sigi nin kan tuguni quoi n'a nana ok Allah grand sœur de valeur tu es ici ça ici tu es ici non toi aussi ici maman il faut grand sœur j'espère que ça va. Et ça fait on est venu ici grand sérieux on codo kera ame ya fa délicat quoi en tout codo la codo kera du ko andana amina ne ko parce que situation est c'est ka évoluer na na fa grand sérieux de Valérie du ko kelera amina ne fo mo c'est pas ça voilà grand sérieux notre grand sérieux de Valérie nous me doit anti ko a grand sérieux ko do ke chena grand sérieux ni misara ami yorum na sa ni misara ko la wallahi quand ça va pas du coup on dit quoi ah mon ami hey ça fait et chez l'air ta jonjon ba do le mais alma de bora alma bora ante ka yeso ko no ana ku kumba be do we sisa grâce bon ya fo chukum na mi ko gelara amina alele fi amanya fa alele donc grâce mo ni kera ne kon ni ko ngoni wallahi suma tallahi na sira hani nyana bo anti sira na ni ya anti ni mo were de kebile wallahi ni grand sœur ko misika nyama ta alma nu fe no kata kuma o somo fe ko vraiment ka do nu kuma filla ko o ka nana abrom so no fe o misika so no chom na o ga nyafo ay grand sœur de valeur wallahi
n'a pas la cancer n'a pas John. Moi aussi. Cancer. On a vu nous quoi. Ni c'est que t'as pas mal nous sommes au fait. Man n'a fait même gâcher là. Là n'y a fait mal là. Ni comme t'es clé. Ah ouais clé là. Là y a moi comme là comme là. Sinon est-ce que je suis ne sera pas non. Ah mais c'est là non. Quand ça mon ami. Il m'a libéré comme des mangues. C'est-à-dire, le manque, quand je pense à toi et que tu n'es pas là, je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. J'aime me donner la mousse, la tchaka, il y a un petit frère de moi qui est allemand, tu m'appelles. Quand je suis dans mon lit, je ne rêve qu'à toi. Et quand je me réveille, je ne pense qu'à toi. Donc, on a même donné là. Voilà, ni c'est là que tu as allemand, ni kana, a dit petit frère, moi. Quand il y a des gens, on a pris de oui. Aka bolo da kuna mana. Aya keta. Au kuna mau. Ani sabda kuna ma jumenga da. Ha? Adi jabia. Ha? Au bolo ko ayi dede. Kara bolo ko dongo do ko shibida au mabdini. Au cheba koroto kasaba koroto. Nasoma au muga blabe dese ko dia musoma. Ha? Fenia dara mugo dara. Sibaro ya dara mugo dara. Family yake me flyer de au muga jure mugo saba denta bolo feta. Imana ke me flyer de abina somo ko. Alima ya musomi alna au yake me ko hadi alma ma ba aba ke ka dibini to. Temi bara wallahi essentiel dara. Abina ala che yo musulma bari so me te musulma dara. Oda tu ba ko chef fuguro chef na mi mo de we be no fine cancer son pela no fine moi je te pas dit ana na ma ti ka bonda le ata damne Flo na la chef wa flo han ba de shi flo ko ha wa ni samulo ma yele ma ka ke duma ko le inyo ko sa ni I ka ko ma tu nya mo ko ti nde fo e finya abulo ko de mana mo ko de kala abulo ko de kalo mo ko de ko ne aw ka flo ngam na ni na aw ma ko jora na wakati na ana ne turu ne ka le blaete ya Hey, dogara ka na tankolo ya na re. Dogara ka fuguro ya na re. Puma be kamanda o biye puma be deri. Anike bola ya me. Ne sengere. Mais grand c'est éloigné. Ina akmare ya. Wa right puma. Mbebili saka nyere dima puma. Ngora la nta chena kele tere. I bolo ko ki bi se ka ne buwa blia. Fo ki se ti se ka ne to nda dum. Puma doro. Mba Madoro, Fouti terki. Ina alachi au muso abi jesa ka naso da muso o mana janga de ba alima ko ka be de wulo ka fili e ya. Ese na ka naso ka kebe bo ka di mo ka ma ko o ka di minute be ko dun. E ba se ko de ka pese ka warbo. Ou bien e se ko de di passer bo. Fukuro koro fenia koro. Tellement ni ba au bulu. O mi na tellement to ku be ka jujo. Muso saba bo lu bulu. Abi dese keme na keme plala. Ko aw muso ka sote e ka fo ke tala bete ya. Jogo be fara na bete ya. Ha? E ya. Wa wa fo ke Shino Flo. Flo ndo ka fo ko daga na kwal ni ne man na so di ka kan kwal ma be fe. Na war me ke bolo. Ne be bala war da. Ne be bala. Ne be galo da dan na. E ma fo ko. Ne ma ne bla da ne ma ne bla. Sisa. Ni na ko. Sisa ne ko ko ni. Jona kan tafa. Sisa na antara telman bolla re. Na ta telman bolla me war kla. Ni jona kan tafa. Ma kontena. No mana. Yare be tanto ne ko ne na kla da mo wa no wa na. E fara. Sisa I bar. E fara ne malo fara ne lebu ne ira jena fara. E fara wallahi fogal. Wallahi fara be ne ti ya be ma haramun ti ya bi ile ka tonya bale mana wallahi ti ya bi ma ena ala ke every day say I muso dimini de la ko iterege aka ena ni flo muso furu do na eno o muso de balo ale de to afọ ha fara enu ele tonyore ya mbere to nene enfant s'il plaît ali sisa te nene tara nene foli ka ti ne labne ka sababu ke e vara ka ko nene mu ko shimali e vara sababu e vara ma se ko dori nya fa wallahi ha wallahi ama mo shi fo wallahi ti ya fi bale me ala ti ya fi be yen tonyo te ya nya be fa si sa wo grâce sa wo ni ta kuma ku fe dro ataka tu mu ataka
Yɔrɔ e y'a faamu. Yɔrɔ e y'a bɛɛ faamu. Ne y'a faamu. Français. An bɛ don min na ko bilahi balimakɛ bɛ ɲɛji la. Ala de ko balima. A ka sa. Balimakɛ a ka sa. Flo tɛna muso sɔrɔ. O bɛ nɛgɛ e b'i ta n'i gɛn ka taa. O tuma na a cɛ gana kukutu fila bɛ to sunkuruba t'a la. A b'a la yen. A mugana b'a bɔ siri. Ale ma dalen fɛ ne fɛ. A ma t'u ka so dɛ. A filɛ n bolo so kan. Alima bɛ yan. Alima bɛ yan. Alima. N'i ye cɛ ye i sen ta k'a da. N'i ye cɛ dɔrɔn i sen ta k'a da. Wa n'i ma n yɛrɛ yira dɛ k'a kɔn ka tu ɲɛ mɔgɔ. Ale ma filɛ yan. Sibiri ye nɔgɔya a ta la. N'i changera don min na. N'i ma changer ale ma bɛ yan. Ko ne changera koyi. Hali n'a kɛra san 30 de ye ale ma b'a kɛ ne fɛ yan. A tɛ bɔ a nɔ. E bara kɛ e ka nata kuliya dɛ mɔgɔ nɔ tɛ dɛ. E nɔ tɛ dɛ mɔgɔ nɔ de don. Komi ne y'a jɔrɔ wa dɔrɔmɛ 1 ni wosogɔlen fara ne t'a di e ma bi. Ne malo bɔrɛ ta n y'a jɔ. I ka so sara n y'a jɔ. N'i bɛ dɔ kɛ n'i ti dɔ kɛ yɛrɛ a to yen. A ye wuli ka bɔ so. A ye wuli ka bɔ n ka so. Wuli ka bɔ n ka so. Nin ye musi yɛrɛ dɔnbaliya ko ye aw tɔ ne don dɔ ka nin. Président ça fait que tu as dalta minana avec des voix abi fiye kara ha ngavion nga joide kambe non je suis pas d'accord elle c'est quand na togodi ah mon ami elle c'est quand togodi pourquoi tu as fait ça Flo ite ninga dusukasi te nona ninga dusukasi to nona re donc ne dusukasi le ndale mo wara dusukasi ga ama fo katena blakana ko fa jen wati donc ama jen wati de kono ke kana na kala blanto le la la kama ni tise kan demain ko la nto eni ni ala to tu veux que moi je fasse quoi avec ça ne to ma e mu ken naki e ta fo ko de noro to or ne be ga ti demain ah ana ke chugo e fa ga ke chugo. Ça c'est Flonivara. Ni Flonivara, tu n'es pas mis. Il y a les bons, on compte les bons. Il va être assaut. Il y a le. Il vient de miner. Il vient de tuer pour le bord. Il y a des fenêtres, les diams, hein? Soni ka taa nin ye ka bɛ vara ni Flo ka nin u b'i nɛgɛ k'a bɛɛ minɛ na ou bien u bɛ ban ka taa baarayɔrɔ la tellement ne ni wari ma ban o ta ye i bɛ wari mara i bolo ni nege ma fɛn ni min nege minɛ n'u ma wari d'i ma don min na kana kuma k'a la san dɔrɔn i k'a dun kana t'u k'a ye dɛ yali e Flo jalen don e mana fɛn fɛn sɔrɔ e ko vara i bɛ hinɛ vara la a mago t'i la ni fɛn fɛn mago jɔra i b'a fɔ ye y'a mɛn i bɛ n'a fɔ ye. Ya mɛn wari in to i bolo n'a banna i bɛna fɔ n y'a mɛn kana d'u ma dɛ ala ka se ni ɲuman ye nin molobaliya kɔ o tɛ se k'a ɲɔgɔnna yɛrɛ ka dun. Wari bɛɛ n wante ci ne b'a dɔn n'i y'o ɲɛ kunkolo dɔrɔn wariko dɔrɔn de b'aw la aw mago bɛ joli la dɔrɔn aw k'o fɔ an filɛ an ka se a Flonivara ni cɛ a yɛlɛ sa nkaw ka yɛlɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ ɲɛ de man ka kun minɛ. Cɛbakɔrɔ de kan ka yɛlɛ sanga a n'a ka waati o ye cɛbakɔrɔ taabolo de ye mais cɛbakɔrɔ ɲɛ kumulen o tɛ cɛbakɔrɔ danbe ye o tuma an tɛ jouer joona jɔn don n'i ye 100 da i bɛ 200 sɔrɔ n'i ye 200 da i bɛ 400 sɔrɔ n'i ye 400 da i bɛ 800 sɔrɔ n'i ye 800 da i bɛ 1000 ni 600 sɔrɔ. E de ko don koba kɛ n t'i ka molobaliya la dɛ ko jumɛn kana n'a minɛ ka ɲugu bilen dɛ voilà depuis quand o bɛ ne ni e cɛ molobaliya ko kuma bɛ ne ni e cɛ t'o jumɛn fana. n'o donna an ni ɲɔgɔn cɛ bɛ na mun kɛ toi tu vas faire quoi tu nous emmerdes là. Y'an tɔɔrɔ wa ye. O mana don ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka mun k'aw na e bolo an bɛ siran yɛrɛ mun de bɛ yen. Cɛ y'an tɔɔrɔ saya quoi. Tu prends pour qui même. N'i yɛrɛ bɛ mun kɛ o kɛ. O kɛ k'an yɛrɛ nege b'an na. N'i bɛ fɛ k'an faga an faga. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye. Toi tu es qui. Bi ma ye. Ayi bi ma ye. Alahu akbar. An ka donw tɛ kelen ye sa dɛ. Dɔ dusu kasi waati o ye dɔ nisɔndiya waati ye wa dɔw yɛrɛ nisɔndiya waati fana o bɛɛ le don dɔ dusu kasi waati ma a kuma jɛnatigɛ kɔni ye fɛn min ye ala k'an to sutura la ala kana maa si to i kɛɲɛko la ala ka bɛɛ bɔ i kɛɲɛko la
ni de kaba koy flo ni vara man ne o bi sendege te ko Messi ñina Messi mais olu de ku jo kana doya ko ulu faga alu sura fema ba ko de fema ko ba wono ko to ko ni fula blendige ko pani ko na wallahi ko fema ko blendige do ka teme e fula ka a ko mala ka ambela de sutura